Donc an bɛ don an ka direct kɔnɔ maliyɛnw a b'a kalama an b'a daminɛ Burkina la ko belebeleba dɔ de kɛra Burkina kunun an bɛ wagati min kɔnɔna la a b'a dɔn Burkina bɛ ka diɲɛ mɔgɔ bila diɲɛ mɔgɔ ka Burkina respecter tout comme le Mali. La diplomatie burkinabé est en train de devenir une diplomatie agressive, une diplomatie de réciprocité. Au kɔrɔ ye mun ye n'i y'a kɛ Burkina la n'i ye tɛgɛ da u tulo kɔrɔ u fana bɛ tɛgɛ sama i tulo kɔrɔ n'i ye min k'u la u b'u ta sara i la n'i y'u dɔgɔya u b'i dɔgɔya n'i nana Burkina kunbɛn ni sira o sira ye u bɛ bɔ k'u kunbɛn o de senfɛ n bɛ mɔgɔw hakili jigin mun de kɛra Burkina n'i y'a ta k'a lajɛ Américains ye sommet dɔ de organiser ka chef d'état 50 olu de y'u fara ɲɔgɔn kan tubabuw ka jɔn chef d'état 50 k'u fara ɲɔgɔn kan k'u donni ka taa sommet ba dɔ la ko sommet Afrique États-Unis a sommet dabɔkun tɛ dɔwɛrɛ ye ka actuellement Africains ni Russiw bɛ ka baara min kɛ ka o baara kɔkari Africains ni Russiw bɛ ka baara min kɛ k'a yira ko baara est-ce qu'il y'a faamu ko Américains bɛ se ka fɛnba kɛ Africains ye ko min tɛ Russiw ta ye ko Américains bɛ se ka Africains lakana n'i y'a ta k'a lajɛ donc États-Unis kɛlen k'o sommet organisé o sommet de senfɛ ne y'a fɔ ye bi la ko tɛ n ko Ghana tɛ an nin ye Ghana c'est à dire Ghana bɛ ka posture dɔ de ta a bɛ ka da Faransi kɔ kan a bɛ ka da OTAN kɔ kan Ghana président de y'i kanto o sommet senfɛ e cɛ farafin ka jugu a farafin ɲɔgɔn ma c'est à dire n'i y'a mɛn ko farafinna tora retard la dɛ an yɛrɛ farafin ɲɔgɔn de don colonisation na tubabuw nalen an fɛ yan farafinna n'u ye an yɛrɛ farafin ɲɔgɔn de bila an yɛrɛ kɛlɛli la donc Ghana président de y'i kanto Amérique président ma ko Wagner ko sera Burkina ko Burkina a décidé ko k'i tɛgɛ di Wagner ma ko k'i tɛgɛ di Russiw ma k'u ni Mali ko Wagner bɛ ka u protéger ko Wagner b'u ka frontière la ka taa est-ce qu'il y'a faamu ni manamana kan sugu ka taa ni nkalon denbatigi ko Burkina ni mercenaires bɛ ka baara kɛ a b'a kalama u taara ka taa nin kuma de fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ a tɔgɔ bɔtɔ filɛ kɔnɔ Amérique sommet Amérique Afrique donc u kɛlen ka nin baara kolon in kɛ ka nkalon ta k'a da Burkina la Burkina fana ma dɔwɛrɛ kɛ dɛ Burkina ka ambassadeur min bɛ yen n'a bɛ Ghana est-ce qu'il y'a faamu Burkina ka ambassadeur wele ka bɔ Ghana est-ce qu'il y'a faamu ka na Burkina Burkina o tɛmɛlen kɔ u ye Ghana ambassadeur min bɛ Burkina u y'a convoqué an sigilen bɛ ka o convocation jaabi kɔnɔ u y'a wele k'a kana i dantigɛ u ka président ye kuma min kɛ k'u ma jɛn ni a ye bi u ma jɛn ni a ye sini ko Ghana président in dɛ k'a ye kuma min fɔ Burkinabé ko ko Ghana ambassadeur ko nin ɲɛfɔ a ye délai dɔ d'a ma ko nin ɲɛfɔ sisan na fɛn fɔ an ye an bɛ fɛn min faamu na fɛn fɔ an ye fɛn min ye tiɲɛ ye na fɛn fɔ an ye est-ce qu'il y'a faamu nin ko in mun de don Ghana bɛ ka don janfari la Burkina kama wa o tuma mun ko de kɛra o tuma Burkina le Burkina n'est pas un état souverain o tuma Burkina tɛ se k'i tɛgɛ di jamana ma jamana min y'a sago ya o tuma Amérique de ta ye Burkina ya France de ta ye Burkina ya le Burkina est un état souverain o y'u ka indépendance ta bila ko tɛ o de senfɛ i b'a ye k'a fɔ u ye ambassadeur convoqué Burkina an bɛ wagati min na u ye ambassadeur convoqué k'a ka n'i dantigɛ Ghana président a ye kuma kolon minnu fɔ a ye manamanakan minnu fɔ a ye kuma lankolon minnu fɔ a kana i dantigɛ c'est ça qu'on l'appelle le principe de réciprocité n'aw hakili bɛ Mali la Mali ni Faransi cɛla la ni Faransi kun bɔra vous êtes un gouvernement illégitime un gouvernement illégal a ye nin kɛ tan a ye nin don tan i b'a ye Abdoulaye Diop bɛ bɔ ka Faransi frappé k'a sama Faransi tulo kɔrɔ ni Faransi ye manamanakan fɔ a ma i b'a ye Abdoulaye Maïga ale fana bɛ bɔ a bɛ communiqué dɔ kɛ k'a saba Faransi tulo kɔrɔ n'i y'a kɛ na mɛn ta sara i la c'est-à-dire c'est ça le principe de réciprocité c'est ça la diplomatie agressive parce que tubabuw bɛ siran fɛn kelen de ye n bɛ kuma dɔ f'i ye n'i y'a ta k'a lajɛ i mana ko k'u la i k'i ta sara n'i ye min kɛ na n ko kelen sara i la ninnu bɛ siran bagabaga dɔrɔn de ye donc o de senfɛ i b'a ye k'a fɔ Ghana Burkina kɛlen k'i tɛgɛ di Russie ma o dimiya de filɛ nin ye Faransi la Faransi de bɛ ka nin kuma don ka Africains su ka Ghana président su n'a hakili b'a la Mali ka sanction wulitɔ la sanction kan ka wuli Mali ka embargo wagati n ko Ghana de y'i kanto ko non ko ka sanction to Mali kan ko parce que ko dans 2 mois ko Mali régime k'a bɛ effondrer ko Mali bɛ dɛsɛ ko Mali y'i bolo di
Russie ma ko Mali bolo di Wagner ma CEDEAO fana de la ka fɔ ka recommandation na k'ale t'a accepté ko Wagner k'olu kana est-ce qu'il y a faamu Mali territoire kan de un jɔn y'a fɔ CEDEAO ko Wagner bɛ Mali territoire kan de deux la CEDEAO est qui pour empêcher l'État du Mali ka baara kɛ est-ce qu'il y a faamu avec la Russie donc ni Russie bɛ baara la ni wagati na peuple burkinabé a habitué langage dɔw la a habitué terme dɔw la parce que dans les jours à venir a tɛna lafiya u y'o kelen de kɛ Mali la ni Russie bɛ ka baara kɛ diɲɛ don o don u b'a fɔ ko Wagner b'i fɛ diɲɛ don o don u bɛna fɔ ko population civile bɛ ka faga diɲɛ don o don u bɛna fɔ est-ce qu'il y a faamu ko musow bɛ ka violer diɲɛ don o don u bɛna nkalon tigɛ i bɛna ye armée burkinabé bɛ ka progrès kɛ armée burkinabé bɛ ka terroristes faga o bɛ ka se sɔrɔ terroristes kan mais i bɛna ye u tɛ nin fɔ dɛ France tɛ na nin fɔ Amérique tɛ na nin fɔ o bɛɛ bɛna kuma jumɛn de fɔ o bɛɛ bɛna fɔ de ko diɲɛ don o don ko insécurité bɛ ka bonya Burkina ko Burkina insécurité bɛ ka juguya parce que u b'a dɔn a bɛ ka terroristes faga a bɛ ka digi k'u la bon n'aw bɛ ka terroristes faga a bɛ ka digi k'u la olu ka dɛmɛ t'a la olu ka contribution t'a la u ma minɛn d'aw ma i b'a ye k'a fɔ o de tɛ k'u fɛ i bɛna ye dans les jours à venir u fana bɛna don fo rapport kɛliw ka rapport kolonw ka olu ta k'u kɛ est-ce qu'il y a faamu armée burkinabé ka nkalon tigɛ k'a nɔrɔ aw la a ye nin kojugu kɛ a ye nin ko kolon kɛ a ye nin ko kolon kɛ i b'a ye k'a fɔ dans les jours à venir olu bɛna le kɛ mais o si kana armée burkinabé bɔ disons a ka tagabolo kan o kana peuple burkinabé a la décourager a ye nouvelle duman dɔw sɔrɔ toujours Burkina ko lahaw ta minɛn dɔw nana d'u ma Russie lahaw ta minɛn dɔw beaucoup de véhicules blindés ninnu tɛ blindés en carton dɛ ninnu ye blindés yɛrɛ terroriste kɛlɛ blindés n bɛna a fana yira aw la a ɲɛ tɛ yan nin ye Russiw ka avion de a bɛ ka jigin ni véhicule blindés de a y'a lajɛ Russiw ka avion Antonov min nana Mali la a ɲɛ tɛ véhicule blindés b'a kɔnɔ nin véhicule ninnu nin nana di Burkina ma an bɛ wagati min kɔnɔna la est-ce que vous voyez donc a ye véhicule ninnu lajɛ voilà donc Russiw ye u ye nin lahaw ta minɛn ninnu u ye nin ta ka na di est-ce qu'il y'a faamu a tɔgɔ bɔtɔ filɛ kɔnɔ Burkina ma ko Burkina ka se ka i yɛrɛ dɛmɛ Burkina ka n'i jigi da jamana kan la Russie est aux côtés du peuple burkinabé u ye nin minɛn ta ka na d'u ma ne y'a ta k'a lajɛ an bɛ wagati min na donc o senfɛ Burkina bɔlen kɔ an bɛna Mali kɔnɔ ko actuellement transition baara bɛ ka kɛ o de la minnu tun bɛ nkalon tigɛ est-ce qu'il y'a faamu ko sɛnɛ tɛna se ka kɛ ɲinan minnu tun bɛ ka nkalon tigɛ ko balo bɛna dɛsɛ minnu tun bɛ ka nkalon tigɛ ko transition in bɛna dɛsɛ nouvelle demande dɔ bɔra ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko Mali kɛra deuxième producteur de riz ko an kɛra deuxième jamana filanan farafinna min ka malo sɛnɛ barika bonyana jamana filanan farafinna min ka malo sɛnɛ barika bonyana donc o senfɛ an b'a fɔ bravo à la transition o senfɛ an bɛ sɛnɛkɛlaw fo o senfɛ an b'a fɔ halisa maliyɛnw y a de l'espoir jigisigi bɛ an kɛra nin deuxième producteur de sac de riz ye nin ye avancée belebeleba de ye maliyɛn bɛɛ kan k'i disi gosi ni min ye pays min jamana min état sous embargo binna an kan k'an ka wariw bloqué partenaires ye dɛmɛ tigɛ an bɛ ka kɛlɛ kɛ an bɛ k'an ka jamana sécuriser ka jamana libérer ka se ka sɛnɛ kɛ ka kɛ deuxième producteur de sac de riz ye est-ce qu'il y a faamu deuxième producteur de riz ye n balimaw c'est quelque chose qui est énorme i bɛ mɛn i tɛ nin ye jamanaw la c'est comme difficulté yɛrɛ de kɔnɔna la le Malien est plus soudé que jamais le Malien est plus déterminé que jamais difficulté kɔnɔna de la i b'a dɔn k'a fɔ ko peuple malien ko peuple don peuple minnu n'u y'a décidé k'u ka destin ta en main ka souveraineté économique ka o ɲini o de senfɛ an ye nin dynamique min sɔrɔ nin dynamique a kan ka continuer nin dynamique sɔrɔlen n balimaw n bɛ min fɔ a ye il faut que sa malo bɔrɛ da de ka jigin an ka politique agricole dɔ bila sur place politique agricole ye mun ye c'est à dire san kelen kɔnɔ san fila san duuru an ka programme dɔ kɛ an mago bɛ malo da ka jigin ka na est ce que y'a fɔ malo bɔrɛ kana i yɛrɛ sɔrɔ 1500 o y'a cayalen o baara bɛ se ka kɛ mun de la an bɛ politique dɔ de ta san o san malo la an mago bɛ nin tonne hakɛ la san duuru an bɛ fɛ nin tonne hakɛ ka sɔrɔ est ce que y'a fɔ san 10 an bɛ fɛ malo prix ka jigin nin na a b'a kalama ni balo prix jiginnen don
wallahi an bɛ san 10 kɛ embargo la billahi mɔgɔ tɛ kuma ni dumuni dun ka fa o bɛ sɔrɔ an bɛ san 20 kɛ embargo la malien si tɛ wuli ka muruti malien si tɛ dimi donc an ka état ka office du Niger récupérer état yɛrɛ k'i sen don a kana di mɔgɔ ma quoi état yɛrɛ ka office du Niger ta en main office du Niger ka chinois wele ka russe wele u ka technicien u kana an dɛmɛ a exploitation na a ma f'u kana sɛnɛ kan yɛrɛ u kana exploitation a technique kuraw de bɔra sɛnɛ la agriculture la an ka chinois wele chinois ni russe olu forlenba do la u kana an dɛmɛ an ka office du Niger exploiter n'an office du Niger exploiter a ɲɛma wallahi malo bɔra bɛ se ka na 1500 la a bɛ se ka na n'an y'a exploiter parce que tellement que dun ka fa bɛna sɔrɔ an fɛ yan Mali tɛrɛ anw yɛrɛ bɛ sous région mɔgɔw ta anw yɛrɛ bɛ sous région mɔgɔw servir mais il faut une politique agricole sɛnɛ tɛ don o don an ka dun ka an ka dayirimɛ ɲini an ka sɛnɛ bɔ dayirimɛ ɲini na an ka sɛnɛ kɛ programme de an bɛ nin sɛnɛfɛn kɛ Mali mago bɛ kini malo disons Mali mago bɛ riz la n'o ye malo ye an mago bɛ malo la est ce que y'a fɔ malo da ka jigin n'an ka sɛnɛ kɛ ni o programme ye an mago bɛ ɲɔ la ɲɔ da ka jigin a prix ka kɛ nin ye est ce que y'a faamu an mago bɛ kaba la kaba da ka jigin kaba prix ka kɛ nin ye an ka programme de kɛ an bɛ fɛ ka nin culture de développer ni Mali kɔnɔ ni san hakɛ labanw na n'a ye nin programme ninnu bɔ ka agriculture kɛ ni programme ye i b'a ye k'a fɔ ka sɛnɛ kɛ ni programme ye Mali kɔngɔ tɛna maliyɛnw sɔrɔ maliyɛnw tɛna tɔɔrɔ maliyɛnw tɛna degun est ce que y'a faamu donc nin de tun bɛ an fɛ k'a da aw tulo kan nouvelle wɛrɛw bɛ yen an bɛ tila ka na vidéo wɛrɛw la a balimakɛ n'aw denkɛ Amara Sila Jules Chercheur salamu aleykum